aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka mun bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence Dunuya a kɛmɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Festival Giriya de Volaille ne nin y'a ta ko fɔlɔ ye kamamafɛnw ɲɛnama ani u jenini sɛw kamiw pigeons kulokulubaw tɔnkɔnɔw kɔnɔsogontiw duguduguw fo ka taa se Kayi a n'a ɲɔgɔnnaw ma a baara bɛɛ lajɛlen labɛnna association Tom Dollar AMSTD ani radio Kiledu ka baarakɛɲɔgɔn kɔnɔna la nin ta ko fɔlɔ in a bɛ daminɛ novembre kalo tile 26 ka fori a tile 30
Samba fla ani mogani duru terrain shaba min fileni lafiyabugu a yɔrɔ man jan monument Cabral o yɛrɛ la aw minnu ye kamamafɛn marabagaw ye aw minnu ye kamamafɛn tobibagaw an'a jenibagaw ye siyɛjennaw n'a ɲɔgɔnnaw aw kana sigi cogo si la aw ye aw bolofɛnw lakodɔn ka na aw tɔgɔ sɛbɛn nin ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba in na n'an ko ma Festival Grillade de Volaille ni aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛw la a ye weleli kɛ 76 42 42 02 walima 65 88 72 76 Plakasuma o tere man ɲi a ye wuli joona ka na aw sigiyɔrɔ maminɛ ni Festival Grillade de Volaille a denfaya minan sigilen bɛ cɛba min kɔrɔ o ye Saka Aliseni Kamara ye président délégation spéciale commune Kati kɔnɔ a denbaya mina Madame Diallo Jarafa Gakuye promotrice lycée Beydi Kunanji Badew Festival Grillade de Volaille n'a bɛ kamamafɛnw kofɔ nin ye a tako fɔlɔ ye aw kana to cogo si la nin ka lakale aw ye. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan diɲɛ fantan ani naani aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye alamisa ye Octobre kalo ale tile 30 ye bi ye san 2025 wolomasiri tabaw bɛ u ka baara la wulikajɔ o sera ka kɛ ɲɔnɔngaw fɛ yen min ye sɛnɛkɛla dɔw tun bɛ olu kun minɛnen don u bolo olu sera ka labila maramafɛn cɛjugu min b'u bolo musa wɛrɛ fana na u sera ka olu dɔw fana sɔrɔ nin waati in na fana fala ye an b'a yira sa k'a fɔ ko sanubɔyɔrɔ 100 Mali gouvernement ye o sanubɔyɔrɔw datugu ka sabuya kɛ ko a ma taa a baara kɛcogo fɛ i n'a fɔ laɲini kɛra cogo min tajiko ta na sira fɛ sɔrɔdasiw k'olu n'u damana station sɔrɔ fala ye u bɛ se ka taa taji ta yɔrɔ min na nka bɛɛ lajɛlen ka taa i ka ɲɛmaa fɛ yen ka se ka dantigɛli kɛ u ye n'Ala sɔnna a ma communiqué min bɔra o kɔnɔna na an na o da maaw olu tulo kan yaasa wolomasiri tabaw cogo min na olu fana bɛ se ka u ka taji sɔrɔli baaraw olu kɛ fala ye an sɔngɔkaw fɛ m'a f'i ɲɛna ko jɛgɛ faaba don ko jɛgɛ mɔ tɛ kɛ sufɛ tuguni han an sɔngɔkaw ko ten kulukorokaw maa min tun bɛ moto suɲɛ kɛ u ka dɔgɔtɔrɔso da la fala ye tɛgɛ kɛra a kan dɛ moto 5 de yera a bolo ani maa min bɛ baara in kɛ k'o ye 5 don fiɲɛ na sitɛrinin dɔ kuma fɔra kununko kitakaw ni katikaw fɛ fala ye mun kɛra ko in hukumu kɔnɔna na anw ye min sɔrɔ a la an na o ɲɛfɔ sɔgɔmada in na bɛɛ lajɛlen ka se k'a faamu kita mɛri n'o ye Seydou Sidibe n'an b'a wele ko Paolo fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen b'ale bolo kita ale hukumu kɔnɔna kitakaw kama a bɛna o fana ale fana bɛna o ɲɛfɔ minisiri min bɛ yen sa n'o bɛ kɛnɛyako kunna fala ye denmisɛnnin ni denyɛrɛnin ni den wololenkuraw olu ka yɔrɔ min bɛ Gabriel kɔnɔna na fala ye n'an b'a fɔ ma ko a yɛrɛ tɔgɔ yɛrɛ di yɛrɛ maternité ko yen lakurakurayara dɛ maa minnu sera k'o baara kɛ kununko Famara ale tun b'o kɛnɛ kan mouvement ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn hukumu kɔnɔna na ale fana y'i bolo fa k'a to Keba Jalo taara olu fana ka kɛnɛ ka fala ye nin ye an ka kuma la belebelew ye sɔgɔmada in na conseil des ministres fana o fana b'an bolo an na tila k'an da don o la k'o bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ an lamɛnbaaw olu ka lamɛnko ɲuman o hukumu kɔnɔna na. Fala ye nin waati laban in na kuma kelen min bɛ Mali kɔnɔ o ye tajiko gɛlɛya ye maliden caman u ye degun sɔrɔ nin ko in kɔnɔna na sɔgɔmada in na an ye dɔw sugandi an bɛna olu kumakan di mɔgɔ bɛ se k'a faamuya cogo min baara min ni a bɛ sen na ani dugudenw yɛrɛ bɛ k'a ko kɛ cogo min na an k'a dɔw jɛ ka olu lamɛn bi sɔgɔmada in na. Jamana bɛ gɛlɛya min na Ala k'an bɔ a kɔnɔ aw bɛ cɛsiri min na Ala ka n'aw dɛmɛ bon
fɛn min bɔra ordre min bɔra ka tɛnɛntigiw sispa u dama ka k'u yɔrɔ u dama station na o ka ɲi kosɛbɛ peut-être que sisan kɔni aw bɛna cɛsiri kɛ de sisan nɔ u ka se ka décision dɔw ta fɛn de kama pompisi ninnu ni gérant ninnu a bɛ n'a fɔ olu de fana bɛ ka baara gɛlɛya kunu wenze station KDF dɔ bɛ yen kisasi kun nana yɛrɛ mɔgɔw kun bɛ ala na ko sotoromantigi dɔ nana ni bidɔn caman ni gérant bɛnkan kun don k'a fɔ 20 litres kelen kelen a b'a di olu ma 50 000 a kun bɛ k'o de fa u ma bɛn maaw ma a fɔ bɔgɔli bɔra la u ye gérant yɛrɛ bugɔ a ye station datugu ka t'i da ka maaw to yen hali sisan mɔgɔw bɛ yen o ye cas de ye cas min vraiment a ɲɔgɔnna bɛ to ka kɛ ka caya quoi ko gérant ninnu ni pompiste ninnu olu de bɛ ka ko gɛlɛya mɔgɔw bolo sisan n'o tɛ n'olu y'u jɔ k'a fɔ k'u b'a organiser a bɛ ɲɛ mais olu de bɛ ka kɛ business ye sisan en même temps Lafiyabugu bɛ Oyanko fana na Sebenikoro bɛ Oyanko la yen nɔ sojɛsi min bɛ yen o ɲɔgɔnna cas fana kɛra yen surɔ mɔgɔw kun bɛ service kun bɛ kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ gérant de nana ani mobili nana k'o fa a taara bɔ a tilala ka na tuguni hali a ma miniti damadɔ kɔ o de ma bɛn mɔgɔw ma o y'a kɛ mankan ye a ko k'a bɛ k'ale kun walima a bɛ pompisi datugu mɔgɔw ma sɔn a taara pompisi datugu ka taa so k'a sɔrɔ isasi bɛ kɛra Lafiyabugu ye Oyanko la yen nɔ sojɛsi min bɛ bon sisan ne ye cas fila ye vraiment minnu yɛrɛ kɛra ne yɛrɛ teri fila bɛɛ lajɛlen ɲɛna o y'a lakali ɲɛ tantɔ hali sisan u ma fɛɛrɛliw daminɛ bon ninnu n'a ɲɔgɔnnaw bɛ mɔgɔw funteni quoi Malien yɛrɛ de mara ka gɛlɛn quoi bon autorité mɔgɔ fɛɛrɛ kan ka kɛ cogoya bɛɛ lajɛlen na u ka se ka hakilina dɔw ta olu fana kama min bɛ baara in nɔgɔya n'o tɛ crise ma nɔgɔ dɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka ko ɲɛ nɔgɔya puis paniki min bɛ Malien na f'u k'a lajɛ ka dɔ de bɔ a la quoi ni bɛɛ lajɛlen de ma i poro yɛrɛ k'a bɛ gɛlɛya quoi ne yɛrɛ filɛ nin ye ne ye enseignant ye mais kabini kalan jɔra ne ni denmisɛnnin mɔgɔ wɔɔrɔ de tun bɛ taa kalanyɔrɔ la bon o kama ne yɛrɛ ye n ka mobili jɔ yɛrɛ carburant fitinin min b'a la en cas d'urgence o bɛ se ka n dɛmɛ bon a tɔ n bɛ se ka ɲɛnabɔ n sen na walima moto taxiw la bon ni mɔgɔ caman i karila i ka fɛn dɔ ko in bɛ ɲɛ quoi mais paniki de bɛ hadamadenw na an bɛ dugawu kɛ Ala ka ko in nɔgɔya merci bien Traoré Ala ka tile yɛrɛ cɛ bonjour Kasimante denbaya don baasi tɛ Ala ka tile yɛrɛ cɛ Ala ka to voilà sɔgɔmada na ne filɛ ka tɛmɛ Samaya sotaraka min bɛ yen n'i tɛmɛna Site la sotaraka filɛ nin ye i gauche fɛ essence bɛ yen u bɛ k'a di bidɔntigiw de ma u tɛ k'a di mototigi si ma u bɛ k'a di bidɔntigiw de ma dɔw yɛrɛ ta n'a ta bɔra n y'a ɲininka a ko ko ale y'a ta san 6000 de 20 litiri k'a sɔrɔ min bɛ sɔrɔ 3000 ani dɔrɔmɛ 100 bon u bɛ ka kɛ business ye problème yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi na hali min quantité min filɛ ka don suro jamana maa minnu b'a ko ɲɛma u ka disposition de ta pompisiw ni gérants sisan problème b'olu de da dɛ parce que hali n'i y'a ye a kun bɛ to ka kɛ bidɔntigiw kun tenitigiw kunna olu de b'a ko bɛɛ kɛ bon mankanba de filɛ ka wuli a yɔrɔ la sisan mankanba de filɛ ka wuli a yɔrɔ la bon Mali Ala ka hakili ɲuman d'a ma kɔnɔ o kɔni o fɛn bɛ quoi sotaraka min filɛ nin ye Samaya n'i tɛmɛna Site la dɔrɔn a b'i gosi fɛ i bɔtɔ Sebenikoro poste la u bɛ k'a di bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la a tɛ ka di mototigiw ma yɛrɛ bidɔntigiw de kɛn bɛ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen fa a bɛ ka ko de kɔnɔ. Alors Kassim, bonjour, ça va, somɔgɔw denbaya se Shell ɲare la depuis surɔ an jɔlen bɛ a gaz essence jiginna an ɲɛ wagalen ɲɛna jusqu'à présent on est là k'u t'a feere fo direction ka autorisation di ko k'a feere gérant ko ten. Somɔgɔw denbaya alhamdulilayi anw de bloquelen don station na depuis dimanche 15h n'anw taara aramɛ o y'a sɔrɔ a y'a ka convoi dɔ de wuli a ye mɔgɔw wele ka na convoi former Febaki yɔrɔ la donc a nana n'o mɔgɔw de a tun bɛ fɛ k'u bɛɛ reserver ka sɔrɔ ka se mɔgɔw ma donc mɔgɔw y'a dɔn ko station dayɛlɛla mɔgɔw gɛrɛgɛrɛ la ani ne ka so yɛrɛ 2 carrés donc mɔgɔw nana min kɛ ka na yɔrɔ fa dɛ a y'a k'a ka mɔgɔ damadamanin kun dɔrɔn ka essence datugu station datugu fo bi ko tant que nin dɔ ma bɔ jamana k'ale tɛna anw mobili damadamanin de bɛ yen une quinzaine de véhicules tellement que anw tora pousser de la anw ka mobili essence nana ban an tɛ se ka bouger sinon mɔgɔw taara o mɔgɔ caman de taara
mais anw bloquélen don yɛrɛ de an tɛ se ka bouger an tɛ se ka taa station wɛrɛ la k'a tɛ yɔrɔ de dayɛlɛ sinon carburant b'a ka station na essence bɛ yen k'a t'a dayɛlɛ an tɛna essence sɔrɔ an tɛna se ka taa yɔrɔ wɛrɛ anw bloquélen don vraiment n'aw bɛ se ka solution k'an ye quoi walayi ne yɛrɛ ye su 2 de si ye su 2. parce que là alhamdulillah ok n seginna ka na e ma tuguni o don na ni vocal ci ma par rapport polisiw ni sɔrɔsiw bɛ comportement mun kɛ la station na depuis o don na n ye vocal ci k'i to ka n to yɔrɔ min na halisa m'o yɔrɔ kelen na hali sisan ma essence sɔrɔ n bɛ mobili la n ma se ka taa baara la depuis o don ka vocal fo sisan ma essence sɔrɔ. Ma essence sɔrɔ o station na wala kɛ n bɔra o station na n nana KDF fana na KDF filɛ nin ye ka ɲɛsin kan ma a dɔ la o y'a yira k'a fɔ ko essence fɛ yen station tigiw fana bɛ siran ka station bila en marche mun na population yɛrɛ fana ka comportement donc ne ye comportement min fana jateminɛ dɔ bɛ ɲana dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la n'an y'a fɔ ko dɔ bɛ sɔgɔsilakaw la dɔ fana bɛ an yɛrɛ civil la mun na civil kɛlen don ka na fana ni bidon ka na yɔrɔ bɛɛ minɛ ni bidon bɛ yen dɔ bɛna jɔ ni mobili ye dɔ bɛna jɔ ni moto ye u tila ka taa bidon bila aran na e bɛ fɛ ka kɛ e ka mobili kɔnɔ e bɛ fɛ ka kɛ e ka moto kɔnɔ e bɛ tila ka taa bidon bila aran na Kasimu o ko tɛ ɲɛnabɔ dɛ ne kɔni fɛ e bɛ option 2 de ta option 2 de don e bɛ kelen ta soit e bɛ e ka essence kɛ bidon na ka taa yɛlɛma i ka moto kɔnɔ ou bien i ka mobili kɔnɔ o soit i bɛna jɔ ni ka moto ye ou bien ni mobili ye mais dɔw bɛna jɔ ni moto ye kana jɔ ni mobili ye kana jɔ ni bidon ye olu fɛ o bɛɛ ka servir bon n'o e mɔgɔ min tɛ fɛ ka e sen don o la e jɔlen bɛ mɛn sira o fana tɛ problème ye bidon ye interdit la mais an ɲɛ b'a la bidon ka ca bi hali ni bolimafɛn station na donc gérant station gérant ani pompisiw olu fana nɔ b'a la dɛ station gérant ani pompisiw donc ni olu nana n'o ka bidon ye population fana b'a fɔ ko ka bidon fa normalement ni station dama dama ni simini sɔgɔmada na ani suro n y'a sɔrɔ olu promoteur ou bien o gérant ka interdit ni bidon kɔni dola dɔrɔn o t'a servir e bɛna ne ka mobili ou bien ne ka na mobili donc i bɛ servir o la mais station yɛrɛ bidon ka ca n'a bolimafɛn wa o bɛɛ ye bolimafɛntigiw ye dɛ o bɛ bolimafɛnw jɔ ka tila ka taa bidon bila donc n'o olu fana y'a ye k'a fɔ gérant bɛ k'a kɛ bidon kɔnɔ affaire la pompisiw bɛ k'a kɛ bidon kɔnɔ affaire la ne yɛrɛ sila yɔrɔ min na bi wala n y'a fɔ pompisi ma pompisi ko ma k'ale stagiaire ye mais dugu kɛla a ye validité ta ka di mototigi dɔ ma ka tila k'o ka bidon lankolon minɛ k'o bila ne ko sisan n bɛ kɛlɛ kɛ ko 2 de don soit a ka ne yɛrɛ fana ka bidon minɛ n bɛ taa bidon ɲini ka na bila o sɔn m'a déclaré o ka sɔrɔ ko non k'ale welela de k'a fɔ k'e ka nin di vraiment comme aw ka kuma bɛ se yɔrɔ jan an bɛ minnu fana ye an b'a fɔ aw ɲɛna pour que aw fana ka kuma se yɔrɔ la soit o ka bidon arrêté o k'a fɔ station tigiw ɲɛna d'interdire les bidons sinon an tɛ bɔ nin na dɛ hali ni essence nana a nɔti ye bidon tigiw jɔlen don minnu bɛna mobili ni moto olu fana ka bidon de bɛ aran na panique bɛ na o hali ni essence bɛ a tɛ se ka kɛ en même temps 2 heures mana kɛ dɔrɔn station tigi b'o ka station fermé wa a 2 heures fana caman station na Kasim a caman ye gérant ni pompisiw de gérant ni pompisiw donc n bɛ ka o kibaruya de an si la yan depuis o don na ne bɛ essence kɔnɔ ne ma taa so n ma taa so nɔgɔlenba bi o tɛ problème ye mais n tɛ ka se ka taa n ka denbaya la n ko fo n ka essence sɔrɔ n yɛlɛla station sisan a ma se k'a sɔrɔ yen n yɛlɛla ka na KDF minɛ KDF n nana n si olu fana ma station dayɛlɛ an tɛ ka ɲɛfoyi sɔrɔ a la a di yɛrɛ la k'a fɔ ko essence nana ni essence nana station tɛ k'a sɔrɔ hali ni station m'a sɔrɔ an b'a sɔrɔ cogo di kɔrɔ ne ye wele ka dɛsɛ mɛ min sɔrɔ moi j'ai plus d'espoir hein. Wallahi moi très honnêtement j'ai pas d'espoir foyi tɛ ne la an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ parce que cette histoire là c'est très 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 compliqué. Wallahi c'est très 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 compliqué.
n'a fera qu'au carburant Begana, mais toutes les stations, les files d'attente là, non, mais c'est juste incroyable. Pourquoi c'est censé sur un naturel? Pourquoi station Totega Baragé? Moi, c'est ce que j'arrive pas à comprendre. Pourquoi station Betega Baragé? Pour que Bega soit comme ça se faisait avant. Mais pourquoi station Damadon Drone et B, rive droite, rive gauche, la Mounoumega station, ok. Mais les autres stations sont inactives, ils ne sont pas là, les Kori, Orix et autres là. Mais station Bega fonctionnait que. Cette histoire-là, c'est très très compliqué. Hein? Moi, je me dis que est-ce que Nité a une crise reconnaît? Parce que ne Segina parce que j'ai pas vu de solution. Donc, donc, je me demande comment on va faire avec Etchouri. Nico il met là-bas Etchouri. Comment ça va revenir à la normale? C'est pas possible. Kassim, c'est regrettable. Hein. C'est vraiment regrettable. Quoi. Tu sais qu'il y a carburant dans toutes les stations. Mais tu ne peux pas t'approvisionner. Ceux qui sont dans la station là sont en train de se battre seulement. Le pompiste même a son raccord là, il veut servir les gens. Mais il y a quelqu'un par indiscipline. J'ai vu hein, ce matin, Somayat, pas Kodjiboroni. Il a le pompiste a le raccord, il veut servir les gens. Il y a un autre qui bondit, qui tient la main du pompiste. Il faut qu'on lui serve. Et lui, il a un bidon de 4 litres. Il faut qu'on lui serve. Les autres se mettent à le battre. Et la guerre commence. Je l'ai vu moi-même. Wallah. Le rang là, ça vaut 1 kilomètre. Donc, finalement, on dit, et c'est partout dans les stations comme ça. La bagarre seulement. Bagarre sur bagarre. Et puis bon. Malien, ladamu quoi. Ladamu drone do. Atsega fo. Ni kankoro tana. Évidemment, sinon, ladamu balia drone. Ni tekni roshi. Mo bu do arana. Ni ka tour servi. Akateli bébé fait. Pompu nani de station quoi. Pompu nani. Hein? Avec ce qu'a servi fan fait. Mais allez ni servir tsega bon. Bloquer les lots. Tout à petit. Allah ga sababu. Ala sɔnna sinɔn ne enquête essence tɛ ka sɔrɔ Mali la ninnu bɛna essence jigin wallahi Kasim c'est vrai que u donna mɔgɔw ka kuma tɛ se ka fɔ hali alimamiw hali alimami ka bidɔn bɛ ta parce que alimamuw bɛɛ nana deli kɛ ninnu mɔgɔ ninnu ye donc u bɛ ka don sisan ni wari de ye mɔgɔw kan donc sɔrɔ u nana mun fɔ u ye citerne jigin ka boli k'olu ka ɲarela cuve fara k'u nana tɔ bila de stock la ko donc k'u nana tɔ ta o de baara filɛ kɛlɛ de bɛ da la ni mankan pour que maire bɛ ka wele maire tɛ ka sɔrɔ a y'a ka téléphone faga bon an kɔni huissier de justice ta o nana constat kɛ sɔgɔmada in na comme on a un avocat depuis un moment n bɛna tila ka photo tɔw ci ma ni ala sɔnna salamu alaikum kɔrɔ Kasim j'espère que baasi t'i la ala kana baasi k'i la ala k'a minɛ k'o bɛɛ nɔgɔya ka ɲini fɛnw bɛɛ sɔrɔ fɛnɛ nka kɔrɔ Sakin ɲani video kunkurunin ci ma essence tɛ ka sɔrɔ Mali la bɛɛ bɛ gɛlɛya kɔnɔ kun delila k'a f'i ye n ko jelibugu sanfɛla la station dɔ jenina fo mɔgɔ sara la yan'o kun cɛ sow ni ɲɔgɔn cɛ dɔw kun taara station créer an kun ye maire wele u kun ye sele k'a kan siɲɛ sigiyɔrɔma 2 wa 3 mais bizarrement o station tigi sera ka nin problème nin kɔnɔna la sɔrɔ ka citerne sɔrɔ ka na station mun interdilen don n'a selelen don n'a ma autorisation sɔrɔ et qui est au milieu des maisons ka se ka na su kɔnɔna la ka na essence ko kɔnɔ bon feere kɔni ma daminɛ mais jama jɔlen lajɛ yɔrɔ da la sow camancɛ la a bɛ villa 2 de ni villa 3 de ni ɲɔgɔn cɛ k'olu jelibugu sira la ani fili ka bɔ man jan autorisation t'a station tigi bolo mais a kɔni essence sɔrɔ essence fɛnɛ tɛ Mali la dɛ mais ale ye essence sɔrɔ sufɛ citerne ka na kɛ cuve kɔnɔ sɔrɔ sow ni ɲɔgɔn cɛ bon a ma feere daminɛ mais jama jɔcogo la ye duw ni ɲɔgɔn cɛ nin bɛ wolo fɛn jumɛn na anw bɛ fanga kɔ an bɛ fanga in kɔ dɛ an b'a kɔ fo saya
nga n'u ma solution ɲini nin ko ninnu na u kanubagaw laban bɛ k'u jogow ye parce que a tɛ se ka faamu o station tɛ ka sɔrɔ essence tɛ ka sɔrɔ station minnu autoriselen na station minnu ma autorisé yɛrɛ olu bɛ citerne sɔrɔ ka tila ka kariya ka na kɛ cuve kɔnɔ commune 1 kɔnɔ Jelibugu la polisi tɛ wuli une station anarchique maire tɛ kuma anw bɛ kɛlɛ la fanga in ye bɛɛ bɛ kɛlɛ la fanga in ye mais il faut que fanga k'i kɔfilɛ dɛ ne tɔgɔ Musa anw bɛ nin mankan in na n mɛnna i yɛrɛ ka kɛlɛ don kɔrɔ kasi station anarchique ko in na mais mun ye dabalibanko ye essence yɛrɛ de tɛ ka sɔrɔ maliyɛnw ye station minnu yɛrɛ ye légal ye mais station illégal bɛ citerne fa sɔrɔ ka na kariya ka dayɛlɛ hali a ma dayɛlɛ yɛlɛ autorisation t'a bolo mais ka na mɔgɔw lasigi da la o la Mali ko o kɔrɔ ko bɛɛ k'i ta kɛ an kɔni ne ta ye nin ye yanni denmisɛnninw sigida mɔgɔw ka wuli a kana kɛ mankan ye a dun ye essence kɛ cuve kɔnɔ o fana y'a dama kɔlɔlɔ wɛrɛ ye ala k'an kisi don o de kun do kɔrɔ kasi an bɛ dugawu kɛ ala ka Mali kisi maa minnu bɛ fɛ ka Mali cun ala k'u cun maa minnu bɛ fɛ ka Mali bɔ dingɛ kɔnɔ ala k'u bɔ dingɛ kɔnɔ ala ka Mali sankɔrɔta. Bonjour Karo Kassim, ça va, tu vas bien, j'espère. Bonne journée à toi aussi. Finalement, l'autre jour, la masse qui sera, je me dis que tu étais très très occupé. Sinon, finalement, c'est la essence sera ni rando ni jo, mais c'est la sera. À mon oreille, mais c'est la sera. Donc, et puis j'ai appris qu'il y a beaucoup de trucs qui sont rentrés hier de Citer. Et Kanana et fin il fait, Sigaso sera il fait. Au niveau fana nana kai sira fɛ o fana n'o tɛ kelen kunu donc on peut dire que sɔgɔma dɔw donna kai sira kita sira in fɛ olu donna Bamako sufɛ fana dɔw wɛrɛw donna donc il y a certaines personnes qui vont jusqu'à parler de plus de 1200 citères n'o kɔni donna kɔni o ye tare a kana jɔ yɛrɛ je pense que o ni Russie fana ta in bɛna bɛn ɲɔgɔn ma mun kan ka bɔ Russie ka na o fana bɛna bɛn ɲɔgɔn ma donc a bɛ kɛ ko ye bon an bɛ fama ni ɲɔgɔn ma quoi je pense que déjà kabiri sisan nɔ État kan ka commencer ka stock ninnu dilanni daminɛ dans les régions dans les coins et recoins du Mali pour que an kana se ka nin crise ɲɔgɔn vécu tuguni quoi il doit prendre des dispositions vraiment idoines à ça par rapport à ça. Ayiwa Falaye nin ye min b'an bolo nin t'a la tilancɛ ye tilancɛ ta tilancɛ tɛ nin ye kuma na don o don i bɔra ka kuma minnu mɛn sisan Falaye an bɛ nin ɲɔgɔnnaw de sɔrɔ tile kɔnɔ maa kelen bɛ se k'a ci siɲɛ 10 bɛɛ lajɛlen n'i ka kungo don o hukumu na sa tajiko a kuma cayara n y'a f'i ɲɛna yan kunun Falaye n ko ne ye fɛn 3 ye n ko bɛ tajiko in na o ye ne dabali ban n ko a fɔlɔ ye mun ye Falaye o ye maa minnu bɛ yen u tɛ taa yɔrɔ si olu sigiyɔrɔ n'u ka baarakɛyɔrɔ kɛra station kɔnɔna ye bi dɔw bɛ yen olu bɛ na a kama yɛrɛ ka na baara yɛrɛ jɔ pewu maa t'a sɔrɔ olu t'a sɔrɔ olu fana bɛ ko in na Falaye a sabanan ye min ye o ye wolomasiri tabaa dɔw ye minnu ma miiri u ma taasi u ma dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ ka taa taji in ta civiliw b'a la sɔrɔdasiw b'a la Falaye u bɛ ka t'u ni di hali kunasini ko kita sira la Falaye an ka cɛden dɔw binna gɛlɛyaba kɔnɔna na terroriste minnu ye kari citerne ninnu kunbɛn Falaye u y'a bɛɛ bɔ baara la nka an fana ka cɛdenw binna maa mun bɛ t'o kɛ olu ɲɔgɔnna dɔw ka kɛ Bamakɔ yan Falaye k'olu b'o ta k'o kɛ jagokun ye ka nafolo ɲini o la ka tila ka se ka t'u da ka sunɔgɔ ka wuli an b'an yɛrɛ ɲininka olu ye mɔgɔ sugu jumɛnw ye ni maa kan ka ɲini ka bila ka taga fɔrɔn na bi Falaye
walima ni sitani escorte bɛ kɛ n'u bɛ ta ka fara kan o ni maa ninnu ye gouvernement ye fɛɛrɛ dɔ ta Fala ye kunun ko an ye min fɔ ngo n'u tɛ se ka dɔwɛrɛ kɛ u ka taa ni sɔrɔdasiw ta u ka kan kɔnɔ jɛkulu min bɛ yen n'o sigilen don waati gɛlɛmanw ko ɲɛnabɔli kunna n'o ye Seko Jaki ye u y'a yira k'u b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko min ye sɔrɔdasi minnu bɛ yen n'olu bɛ taa taji ɲini taji tayɔrɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la wolomasiri taba finitigi bɛɛ lajɛlen u ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la Fala ye i kɛra sɔrɔdasi ye o i kɛra garidi ye o i kɛra eaux-et-forêts ye o i kɛra gendarme ye o a bɛɛ ko sisan k'u bɛna na yɔrɔw de ɲini station de ɲini Fala ye u bɛ t'u ka taji ta yɔrɔ minnu na nka kibaruyaw bɛ di u ma u ka ɲɛmɔgɔw fɛ kan kɔnɔnaw la wa o la sa ko a ɲininen finitigiw fɛ u yamaruyalen tɛ tugun ka t'u yɛrɛ bila ko ɲɛnabɔla station kɔnɔna na u yamaruyalen tɛ tugun k'a fɔ k'u bɛ t'u sen don ko la n'i ma ɲɛ fana k'i bɛ taga ko kɛ i k'i jɔ aran na i n'a fɔ tɔw jɔlen don aran na cogo min na n'o tɛ ni min y'i sɔrɔ i yɛrɛ y'a laɲini Fala ye Seko Jaki ɲɛma ni o ye colonel Isa Polo Dana Dabo ye ale de ye bataki in ci nka Fala an bɛ min fɔ a ye a ka bɔ k'a sɛgɛsɛgɛ sɛbɛnni in tɛ dɛ a bɛ ka lawaleya wa ale min yɛrɛ y'a kuma fɔ ale yɛrɛ ka jigin kare kɔnɔ a ka cɛdenw d'a ka Fala ye station minnu yirala ko sɔrɔdasiw ka taa taji ta u bɛ ka taa ta ye wa u ka aranko bɛ cogo di yalama o fana bɛ ka ɲɔgɔn gosi yen fana wa a ka to o fana sɛgɛsɛgɛ o ka se ka faamuya bɛɛ fɛ Fala ye DNCC ale b'a ka wulikajɔ la hali bi min ye taji dili ani taji sumali hukumu kɔnɔna na sa a yira k'a fɔ ko station dɔ bɛ yen n'o ye Global Samaya ye a ɲɛmaa ye maa min bolo sa n'o ye Modi Kulibali ye Modi Kulibali ko ale kɔni ye taji n'o ye essence tɛ sa wa a y'o de di Fala ye ja in a kan ka k'e bolo dɛ an k'a lajɛ n'an sera ka Modi ka ja ye 3h40 Global Samaya, station Global Samaya. Station Global Samaya. 6000 litres a été dépoté ici. 6000 litres. Oui, oui. Ok. Voilà, on fait station Global Samaya là. Donc, si tu as donc 45 000 litres. Donc, 27 000 litres. Dépotera Bangmana et Djoliba 12 000 litres, donc 6 000 litres pour les dépoter Samaya. Bon, propriétaire est reflété à Modi Koulibaly. Donc a décidé qu'à mototaxi, donc mototaxi a décidé qu'à 6 000 litres, on va offrir un foula. Donc 6 000 litres, on va donner reflété Modi Koulibaly. Moulioula avec 4 000 francs et Modi Berfou, 4 000 francs. Donc moto avec 1 000 francs, moto taxi avec 2 000 francs. Voilà, plein. Avec un mot pour la foufou là. Allez, à des plein, propriétaire à des plein, Modi Koulibaly. Voilà. Avec un mot avec 4 000 francs. Voilà. 4 000 francs. Moto tigu flane. Moto tigu era flane. Moto tigu 1000 francs. Voilà, era flane. Modi Koulibaly era flane. Voilà. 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 Voilà, on era flane. Voilà, flane. Avec 1000 francs que moto là. Donc, mobile là 4000 francs là. C'est la bonne volonté. Voilà, les crises pas une chère en mémoire fois ma à Sarata Ambolo. Alors la transition de mes vraiment minke. Alors qu'on a tauro l'angloya, ne on va foka wali mando. Dans front bon avec un mané au Foula. Vraiment on est très content. Très satisfait. Vive le Mali, vive Afrique. Les tri bawro koko di mɔgɔw ma Fala ye moto taxi olu ye sɔngɔ yɛlɛ Fala ye Bamakɔ kɔnɔna na yan ekɔliden caman u y'a yira sa k'a fɔ k'olu tun bɛ taa ni ka seginw kɛ cogo min na ka bɔ dugu kɔnɔna na ka bɔ Bamakɔ ba kɔfɛ ka taa dugu kɔnɔ ko a tajiko a gɛlɛyara nin waati in na kosɛbɛ tajiko gɛlɛya y'a to sa moto taxi tigiw olu kɔni u ye dɔ fara u ka sɔngɔ kan maa minnu tun bɛ taa Bakɔ Jikɔrɔ ni Fala ye
ka se n'u ye dugu kɔnɔna na min ye ENA kɔrɔ fanfɛla la ye n'olu tun bɛ taa 100 o taara yɛrɛ sɔrɔ 300 la bi sira kan fana i b'a ye k'a fɔ ko maa minnu tun bɛ fana n'olu fana tun bɛ bɔ i n'a fɔ Balabugu yan fan fɛ ka taa se dugu kɔnɔna yɔrɔ ma n'o ye artisanat yɔrɔ ye olu tun bɛ taa 60 k'o fana kɛra 200 ye maa dɔw y'a yira fana k'a fɔ k'olu fana ta ma falen k'u b'olu ta cogo min na kɔrɔlen ko min ye moto taxitigi dɔw bɛ k'u ta o sɔngɔkɔrɔw la nka jama faama kɔni bɛ ka min kɛ sa o ye nin ye u ka tɔn ɲɛmaaba n'o ye Mamutu Kamate studio caman ni mɔgɔ y'a ɲininka ko sɔngɔ yɛlɛma in o bɛ se ka kɛ ɲɛfɔ min ye o ye k'a fɔ nin waati na taji ko o gɛlɛyalen don maa minnu bɛ sira minnu kan fana n'olu ma taji sɔrɔ a sɔrɔ cogo la ko de b'a to a bɛ se ka bɔ 100 la ka taa se 300 ma nka o k'aw bɛɛ n'a ta sa u na kuma u ka mɔgɔw fɛ yaasa a ko ka jate minɛ min ye olu fana ka tɔnɔ ko u bɛ se ka bɛn cogo min na nin hukumu kelen fana kɔnɔna na a yira fana k'a fɔ ko gazi fana gɛlɛyalen don bi fala ye gazi yɛrɛ ti ye ɲɛna kuma tɛ k'a fɔ ko k'a san sabula min ye maaw ye minɛnw kɔni bɛ ka na nka gazi ale nali ka suma kosɛbɛ maa minnu bɛ yen fana n'olu bɛ taji feere buteli la fala ye k'olu ka baara kɔni ko hali n'a ma jɔ sa a gɛlɛyara kosɛbɛ sabula ni yɛrɛ ma farati ka taji kɛ buteli la k'i sigi u bɛ hiki ka taa ni i yɛrɛ i bɛ sɔn ka ɲinɛ i ka feereli yɛrɛ kɔ o la sa olu caman kɔni bɛ bi u y'a yira k'olu fana bɛ degun kɔnɔna na fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na sa ka se ka olu bila hakɛw kɔnɔna na u bɛ se k'u ka baara kɛ cogo min na nka maa caman y'a f'u ye u yɛrɛ ka ko faamu nin waati na u ka bolomayɔrɔba baara wɛrɛw ɲini yaasa min ye taji ko in ye n'a ma basigi n'i ma farati fana ka fɔ k'i bɛ t'i sigi ko taji b'e bolo jama bɛ cogo min na bi u kana taa degun ta ka s'i ma baara in ale kɔnɔna na fala ye nin ye taji ko ye an bɛ segin sa sɔnni ka na wolomasiri taba olu ka kɛnɛ kan. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. sitan Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. fala ye n y'a f'i ɲɛna cogo min nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kunnasini ko min ye an ka wolomasiri tabaw ye maa minnu bɛ yen ni olu bɛ mɔbiliw la na ka na se fo Bamakɔ kɔnɔna na n'u bɛ sira ninnu bɛɛ lajɛlen ka bi gɛlɛya ye a dɔw sɔrɔ min ye kita sira la kɛrɛnkɛrɛnnenya la nɛgɛla ale ni Kati ni ɲɔgɔn cɛ fala ye nka ko ma bɔ foyi fɛ bamanciwale kɛbaa minnu kun bɛ yen u degunna k'u degun fo ka taa se sa u ka kisɛw yɛrɛ kɔni banni ma pewu armée ale kɔni ye u gun ka taa se fo u dan na an ka kɛlɛkɛcɛ dɔw kɔni binna ko kɛnɛ kan nka min ye baara in ye a y'a to taji min tun kan ka se ka na a fanba ka se ka don Kati kɔnɔna na kunnasini ko o de senfɛ an bɔra k'an balimakɛ min ka kuma fɔ sa ale yɛrɛ joginna nka u y'a ta ka na n'a ye Kati dɔgɔtɔrɔso la a bɛ armée ale ka bolo kan wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa n'o ye baro kɛlɛtigi ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko min ye nin kalo in tile 25 sibiri tɛmɛnen fala ye marakalakaw ka préfet ko ani fila minnu bɛ n'olu ye bagan maralaw ye ka taa fara vétérinaire ka sa k'u ye bagan dɔw lasegin u ma ba ni saga 208 min ye misi 700 k'o bɛɛ lajɛlen dir'u ma sa Pointakaw fɛ yen yaasa u bɛ se k'u lasegin u sigi u ma cogo min na Segu marabolo ale kɔnɔna na nin kalo in tile 27 ka kɛ ni kibaruya sɔrɔlen don n'o kibaruya jɔnjɔn ye armée ale wulikajɔ kɛ Musa wɛrɛ fana na o bɛɛ lajɛlen ɲɔnɔ mara ye Segu kɔnɔna na hali bi bamanciwale ka wale kɛbaa minnu tun bɛ yen k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɔ baara la pewu
sɛnɛkɛla dɔ tun talen don u bolo k'u minɛ u y'olu fana sira ka olu fana bɔ olu bɔ bolo la min ye armée a sera k'i bolo da maramafɛn dɔ ka bamancualen ninnu kɛbaa ninnu olu nɔ na nin kalo in tile 29 armée ale sera sa ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la tolajikaw fɛ yen tigɛrɛmakaw fɛ yen yɔrɔ minnu don salu bɛɛ lajɛlen bɛ nanbala masurunan bɛɛ lajɛlen segu mara kɔnɔna ye bamancuale kɛbaaw ka dagayɔrɔ belebeleba 2 tun bɛ yen k'o walon ka bɔ yen pewu min ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye sa n'o ye baro kɛlɛtigi ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan armée ka baara minnu bɛ sen na nin waati na a na to sen na wulikajɔ ni cɛsiri yaasa jamanadenw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min na wolomasiri tabaw olu ka baara a bɛnnen don o ma nin waati na kɛrɛnkɛrɛnnenya la fala ye n'an taara kitakaw fɛ yen kita mɛri ale kɛlen don sa ka fɛɛrɛ kura sigi sen kan min ye mɛri ye sa a y'a yira sa k'a fɔ ko olu ka kita mara kɔnɔna na nin waati na u ye fɛɛrɛ dɔ sɔrɔ fɛɛrɛ min bɛna to sa baara kɛcogo u bɛna sigi sen kan cogo min fɛ yaasa ka se ka kitakaw lafiya o la sa sedu sidibe n'o o ye Paulo ye ale bɛ kita info maaw olu ka kuma bara la min ye baara min kan ka kɛ bɔlɔbɔlɔ sira fɛ sa yaasa ka se ka ko sigi sen kan cogo min na an ka sedu sidibe Paulo kita mɛri ale lamɛn. Bon an filɛ ka lajɛ belebele min kɛ kita kusi bɛɛ wuli kusi ye mun ye tɔn ka mɔgɔ bɛɛ wuli ka na an bɛ ka fɛn kura bolo da commune kɔnɔ fɛn kura ni logiciel dɔ de don logiciel min don i kɛra bitigi feerela ye o i kɛra samara feerela ye o an bɛ se k'i identifier k'i don a kɔnɔ k'i répertorier i tɛ tunun a ma cogo min pour que ka se k'an ka taxes lasɔrɔ donc an bɛna mɔgɔw de b'an bolo olu bɛ yɛlɛn terrain kan dugu kɔnɔ famille par famille d'abord ka famille recenser ka dukɔnɔmɔgɔw recenser imposable minnu bɛ yen k'olu identifier k'o dɔn n'olu identifiera après quartier kɔnɔ bitigitigi minnu bɛ kioskitigi minnu bɛ gidɔrɔndaw fɛ feereli ni fɛnw na an b'olu fana insérer a kɔnɔ donc an b'i ka numéro ta an b'i portrait ta an b'i ka yɔrɔ localiser donc e ka taxi ko kɔni namara tɛna don a la tugun k'a fɔ ko mɔgɔ wulila ka taa wari minɛ ka na di mairie ma i ka taxi n'a sarala dɔrɔn automatiquement a bɛ afficher mairie kɔnɔ o ye direct ye donc an bɛ ka yuruguyurugu kɛlɛ en quelque sorte ka bɔ an ka taxi récupération minɛli kɔnɔ parce que n'a fɔra mɔgɔw ka bɔ ka taa taxi minɛ a suivi ka gɛlɛn bon u bɛ baara kɛ kɔni ka ɲɛ mais a contrôle ka gɛlɛn contrôle ɲuman ye min ye o ye ka mémoriser logiciel kɔnɔ n'a bɛ logiciel kɔnɔ mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ tugun i ɲ'a sara n ma sara n'i y'a sara dɔrɔn automatiquement a bɛ afficher donc o de ka nɔgɔn an bolo an mana o premier espérance daminɛ kita population fɛnɛ k'a dɔn n'an ka mɔgɔw wulila ka s'u ma a sɛgɛsɛgɛliw ni taliw la u k'a dɔn ko mairie ka cidenw don u ka s'u ma u ka kunnafoni ɲumanw d'u ma min tɛ faussé parce que n'i ye duw ta sisan impôt sarako la i bɛ taa sɔrɔ grande famille caman bɛ yen maintenant bɛɛ n'i ka guwa kɛra du kɔnɔ bon olu bɛɛ n'u ka carnet de famille de kan ka kɛ a tɛ se ka kɛ komi cɛkɔrɔba tile a bɛɛ tun b'o kelen ka charge kɔnɔ mais maintenant caman yɛrɛ ta ka bɔ cɛkɔrɔba ka du carnet kɔnɔ mais o caman fana bɛ grande famille kɔnɔ du carnet t'u bolo u musow bɛ yen u denw bɛ yen fo k'olu bɛɛ woloma k'a ɲini k'a ɲɛdɔn population fana k'a dɔn basima k'u tɛ c'est toujours ka se ka fɛnw fara ɲɔgɔn kan k'u rassembler an ka se ka jate kelen dɔn hali nombre de population an bɛ se k'o jate fana dɔn voilà. Sedu Sidibe Paulo ale ye kita ale maire ye an b'a fo k'a waleɲuman dɔn k'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo miiriya min sigira sen kan n'a minɛnw bɛ yen n'a baarakɛcogo bɛ yen u k'u jija u ka kuran fana ɲini ka kɛ yen kuda ye yaasa a kana da kita dɔrɔn ma kita marabolo maaw bɛɛ lajɛlen ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ waleya in ale kɔnɔna na wala ye ko sanubɔyɔrɔ min b'an ka jamana kɔnɔna na ni jamana ɲɛmaaw y'a jateminɛ sa k'a fɔ ko olu kɔni tɛ sigilen sen kan kosɛbɛ sariyaw ma dafa u y'o sanubɔyɔrɔ 100 u y'o papiyew bɔ a ma waleya in kɔni min ye sanu yɛrɛ baarakɛlaw ye u caman y'a yira sa k'a fɔ ko nin ye ko ye ko min bɛna na nin basigi ni kow faamuya cogo ɲuman ye
Dr Sidiba ale bɛ baara kɛ sigida ko kan kosɛbɛ a ko nin filɛ nin ye nin bɛna n'a to min ye sanu yɛrɛ bɔba jɔnjɔnw minnu bɛ hakɛw dafa ani yɔrɔ minnu bɛ d'u ma u n'u hakili to maaninfinw olu ka hakɛw la min ye adamadenya kɛyɔrɔw k'olu jateminɛ ka sɛnɛkɛyɔrɔw jateminɛ kɔ tintiw ni ba tintiw ni ba kɛrɛfɛlaw olu na se ka kisi nin waleya in senfɛ n'o tɛ nin waati na k'a ko kɛlen don birisa ɲagami ye bɛɛ lajɛlen mana wuli bɛ t'i sagona yɔrɔ sigi ka se k'i ka baara kɛ Sidiba ko fana ko min ye fɛɛrɛ in ye gouvernement kɔni a tɛ taa wulikajɔ ni cɛsiri kɔ sabula nin kɔrɔ ka taa kɛnɛ kan ka taa kuma dugudenw fɛ kabilaw ka olu la kuma ɲɔgɔnya nafaba ye min ye a bɛ se ka to fana sigida fana na sa yiri minnu bɛ yen min ye ba minnu bɛ yen ani kɔ minnu ni minnu fala minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kisi cogo min ni min bɛna na di zen a na kɛ fɛɛrɛ ɲɛnama ye wala nin waleya bɛ ka kɛ tuma min na sa min ye Mali ye ale ye sanubɔyɔrɔ kura kɔni yamaruya yan di yuan mining maaw olu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kangaba marabolo la o kuma yɛrɛ fɔra juma tɛmɛnen n'o ye nin kalo in tile 24 ye min ye DNG maaw olu y'o fɔ mètre carré 100 ɲɔgɔnna sanubɔyɔrɔ in kan ka kɛ o la bɛn ka di ale commune kɔnɔna na n'o ye Minijan ye Karan ale masurunan la DNG maaw ka yira sa k'a fɔ ko sanu min kɔni b'a yɔrɔ la ye a bɛ se tonne 50 ɲɔgɔnna ma ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛden kalo hukumu kɔnɔna na sa kunungo Gabriel Ture la denmisɛnninw olu lasago yɔrɔ min bɛ yen n'o ye maternité ye sa o la kurakurayara baɲumankɛ tɔn dɔ fɛ n'o ye fondation Awa Jire wala in sa ale bɛ tali kɛ min na o ye k'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin ko in ye a bɛɛ lajɛlen sigilen no sen kan yaasa denmisɛnw n'o ye denmisɛnninw ye sa denyɛrɛninw ka ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na ka ɲɛ hôpital de Gabriel Ture ale kɔnɔna na min ye fondation ye a n'a dɛmɛbagaw u ye yɔrɔ minnu dilan ka ɲɛ ani maaw lafiya yɔrɔ ka taa se baarakɛyɔrɔw ma ka taa se ɲɛgɛnw ma a bɛɛ lajɛlen a kurumo karili k'a dayɛlɛ ko kura o kɛra kunungo Vamara Berete ale tun bɛ a kɛnɛ kan ɲɛda kura donna Bamako kɛnɛyasoba Gabriel Ture musow ka jigiyɔrɔ ni dentanniw ladonyɔrɔ maternité la baarakɛsow bureau jiginisow a n'a ɲɛgɛnw bɛɛ lajɛlen ka nin bɛɛ dilan ka ɲɛ yaasa jibaatɔw baarakɛlaw ani denyɛrɛninw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na nin waleɲuman in kɛra baɲumankɛ tɔn fɛ fondation Awa Jire n'a dɛmɛbagaw ka fara kɛnɛyaso in ɲɛmaayaso kan kile dili ko kura baarakɛlaw ma o kolobon karili kɛra an ka jamana kɛnɛyako minisirimuso fɛ colonel major Asaba Jalo Ture o hakilina in n bɔra an ka ɲɛmɔgɔ yɔrɔ n'o ye fondation yɛrɛ présidente ye Awa Jire fondation hakilina bɔra ale la ka sababu kɛ a woloba ka ala y'a garisɛgɛ cancer la n'o ye cancer 2 ye cancer ye se sɔrɔ a kan o kɛlen a fana ye décision ta ko ale tɛ fɛ muso wɛrɛ ka to o bana in na donc o senfɛ a ye fondation in sigi mun bɛ i janto musow ni denmisɛnninw ka kɛnɛya la donc o kɔnɔna na an ye programme dɔ bila en place programme mun bɛ wele ko programme Asanat o programme ka baara ye ka musow sensibiliser ani ka minnu garisɛgɛ kɛra cancer ye ka analyse kɛ k'olu bilasira ani ka olu furakɛ donc o programme kɔnɔna de la an nana munumunu Gabriel Ture la an y'a dɔn k'a fɔ Gabriel Ture fana ye dɔgɔtɔrɔso ye mun bɛ muso caman ani jiginni minnu compliqué len don minnu b'o traité donc an nana sɔrɔ a ɲɛda man ɲi sabu kɔnɔmaya yɛrɛ ye gɛlɛya dɔ ye n'a fɔra i ka tila ka na jigili kɛ o gɛlɛya kɔnɔ ka n'a sɔrɔ a yɔrɔ fɛnɛ kɛcogo man ɲi donc an y'o décision ta initiative ta ko an bɛ ɲɛda kura di Gabriel Ture maternité ma o hukumu kɔnɔna de la an ye a baara waleya a kɛlen ka kɔrɔfɔ ta kɛnɛ in kan an ka jamana kɛnɛyakow ni dɛmɛkow minisirimuso a y'a ka sewa yira ka kɛ ni baarakɛlenw ye ka ɲɛsin fondation FADMA ka foli lase musobaw ma ani maa fɛn bɛ baara kɛ maternité kɔnɔna la ni ka sɔrɔ ka welekan bila malidenw ma k'an k'an janto ɲɔgɔn minɛ ani ɲɔgɔn dɛmɛ la nin waati gɛlɛn kɔnɔ m'an dɛmɛbagaw bɛɛ fo fondation FAD y'aw ka don ye aw ni ce aw yɛrɛ ye n bɛ foli lase kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔgɔ minnu bɛna taa baara kɛ nin yɔrɔ in na n'o ye gynécologue ni sage femme ye surtout sage femme an bɛ tile o de fɔ sage an bɛ tɛgɛrɛ fɔ aw ye don o don parce que alhamdulilayi ne den fɛn fɛn bɛ na diɲɛ na a ka ca ala fɛ i bɛ tɛmɛ o de tɛgɛ ka na n'an u tɛmɛna aw tɛgɛ aw mana dugawu mun k'u ye ka barika min d'aw ye u bɛ k'o dɔ de ye sini donc aw ye se ka tɛgɛrɛ fɔ aw yɛrɛ ye les sages femmes joyau min dilen filɛ ni aw ma a dabɔ kun ye baara ka kɛ ka ɲɛ aw ka lafiya aw ka baara yɔrɔw la baara ka se ka nɔgɔya
donc halisa ala k'o dɛmɛ kɛ n bɛ foli min fɛnɛ k'aw ye an b'a dɔn nin wagati in na kow cayalen don mais alhamdulilayi malgré ça aw bɛɛ filɛ nin aw ka baara yɔrɔ la u bɛ sɔrɔ mun fɛ a ye fɔ min ma ko résilience sabali ka ko to ɲɔgɔn ta la n b'a ɲini fɛnɛ nin wagati gɛlɛn in na mɔgɔw ka ɲɔgɔn dɛmɛ a bɛ se ka kɛ kɔrɔlen n'i bɛna baara yɔrɔ la i kelen b'i ka mobili kɔnɔ ni wagati kɛra nin cogoya la tan nɔ ni dɔ b'i kɛrɛfɛla la aw bɛ baara kɛ yɔrɔ kelen a ta miniti damadɔ i k'a bila ni baara jiginna an bɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ lajarabili min don waatinin don mais ala k'an ɲuman tɛmɛ an bɛɛ kan a dun tɛ tɛmɛ f'an ka ɲɔgɔn minɛ an ka hinɛ ɲɔgɔn na n'an yɛrɛ ye ɲɔgɔn minɛ ka hinɛ ɲɔgɔn na a ka ca ala fɛ ala bɛ hinɛ jamana yɛrɛ la ka hinɛ jamanadenw na yɔrɔ kura in karili kɔfɛ minnu salo kɛra ɲɛmaaw ani jamakulu bɛɛ lajɛlen fɛ ka t'u ɲɛ da Gabriel Touré maternité ɲɛda kura in kan. Conseil des ministres ale y'a ka laadala ɲɔgɔn ye kɛ kunungo Kuluba faama sigiyɔrɔ la ko ɲɛmaaya o tun bɛ général d'armée Asimi Goyita bolo ɲɛbila baara minnu bɛ yen n'o ye sariyaw ye u y'olu dɔ ta ka taa fara maa dɔw ye jɔyɔrɔ d'olu ma ministres ka baarakɛlaw ni baara bolodalenw u y'u da don o fana na ministre min bɛ sɔrɔ ko kunna an ka jamana kɔnɔ ka kɛ ni trésor ale sigili ye sariya min bɛ ale sigi a n'a bolofaraw sigi sen kan sa ko o sariya min kun bilara sen kan n'o ye ordonnance ye min bilara sen kan septembre kalo tile 27 san 2024 ko yɛlɛma kan ka don la yaasa min ye baara min bɛ bi n'o kan ka kɛ trésor ale ni a bolofaraw bɛɛ lajɛlen fɛ olu bɛ se ka don ba la cogo min na bɛrɛ kura ka sigi o kow la a k'o kɛcogo a n'u ka baaraw kɛcogo a n'u kan ka se ka wuli ka jɔ ni cɛsiri min kɛ ka falen kura minnu don hokumu kɔnɔna na sa yirala sa k'a fɔ ko min ye san 5 nata ye n'a ye dɔ kan ka fara olu ka jama kan o dun ti ɲɛ falen kɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka bolofara minnu bɛ yen ani minnu bɛ naga an ka jamana marabolow kɔnɔna na yaasa u ka se k'u ka baara kɛ ka ɲɛ sɔrɔ ko ta nasira fɛ fo sɛbɛn min b'o ko fɔ o ka falen yɛlɛma ka don o la walasa min ye direction générale du trésor ye ale ni comptabilité olu kun sigilen don sariya minnu kan sa u bɛna falen ka kɛ ni san 5 nata laɲiniw ye yaasa ka kɛ sariya ye sariya min bɛ bɛn an ka jamana ma Aluseni Sanu ale ye o ɲɛbila sariya in o yira kunungo conseil des ministres kɛnɛ kan fana jɔyɔrɔ dira maaw ma ministre so min bɛ an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna inspection de service diplomatique o kɛra Sori Lakamin Jakite ale inspecteur des financiers min ye Alayi Ba ale fana inspecteur des financiers Mali ka conseil consulaire ka taa sigi sa Kigalikaw fɛ yen n'o ye Uranda ye o kɛra commandant Basidi Dambele ye conseil consulaire Mali ka lasigidenso la Egyptekaw fɛ yen Caire colonel Buyagi Keita min ye conseil consulaire Mali ka lasigidenso la sa Oromukaw fɛ yen Italie o ye chef d'escadron Michel Pujugu ye min ye conseil consulaire Mali ka lasigidenso la Beijingkaw fɛ yen Chine o ye Alhader Maïga ye ale planificateur ye conseil consulaire Mali ka lasigidenso la Allemagnekaw fɛ yen Berlin o ye colonel Umar Jara ye ministre so min bɛ yen n'o bɛ seko ni dɔnko kunna jabɔlaw ka so min b'an fɛ n'a fɔ ma ko CNSM o ɲɛmaaba kura o kɛra Dr Siri Lamine Bagayogo ye ale ye école karamɔgɔ ye ɲininikɛla don ministre ka baara bolodalen hokumu kɔnɔna sa ministre bɛ mara ka bolobali kunna an ka jamana kɔnɔ a ko kalanso dɔ bɛ an fɛ yan n'o ye kɛnyɛrɛye kalanso ye a bɛ fɔ ma ko les lutins in a sigira sen kan san 1968 san a sigilen sen kan sa a sera k'a fɔ sa ko min ye ekɔliden somaw ye olu de bɛ kalanso in ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ olu ka tɔn n'o o ye association des parents d'élèves de l'école lutin in sa sarakisɛ min b'o o sigi sen kan sa o ye direction nationale de l'intérieur ka sɛbɛn min dir'u ma mars kalo tile 24 san 1976 san o y'a yira sa k'a fɔ ko o ko fana sen fɛ école lutin in a sigilen don Sotiba ACI ale kɔnɔna na o la sa premier arrondissement a b'o de kun o kɛnɛ kan yen ko min ye so in yɛrɛ ye a dir'u ma Mali gouvernement fɛ n'o ye dugukolo ye sa u ka se ka baara kɛ a la min ye kalanso in ye nin waati in na fala ye ko kalanden somɔgɔw ka tɔn k'u bɛn tɛ dɛ ne ko n k'a tɔ a bɛ ka juguya sa dɛ association des parents d'élèves aw de kan ka école ko ɲɛnabɔ aw yɛrɛ ma bɛn fo ka t'o bloquer ka taa n'o ye conseil des ministres de la conseil des ministres de fana ka taga administration provisoire fana sigi olu fana fɛ yen tuguni fala ye ko yan'u ka bɛn kalatako la nin kan ka kɛ ni école somɔgɔw man ka sɔn nin ma fala ye i b'a sɔrɔ dɔ bɛ fɛ k'a jira k'a fɔ k'ale ta ye yɔrɔ in ye de o la sa ministre de l'administration territoriale a ko conseil des ministres mɔgɔw ma
olu kɔni ye yamaruya ta sa ka min ye administration provisoire k'o sigi u fɛ yen min ye ministre so min bɛ yen n'o bɛ ale yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ hukumu kɔnɔ n'o ye administration territoriale ye o maa bɛ a la ministère de l'éducation o maa bɛ a la sariya ministre so maa bɛ a la wa k'u ka baara bɛ ban pewu don min ni école karamɔgɔ écoleden soma ninnu n'olu ye kalanso in tigiw yɛrɛ ye n'u sera k'u ka bureau sigi don min fala ye u t'a sigi sini i b'a sɔrɔ nin gɛlɛya in a fanga ka bon han conseil de ministre kɛnɛ kan ministre min bɛ baarakɛlaw tɔgɔla fala ye a ko ko olu tun bɛ lajɛ belebele la n'o ye diɲɛsɛrɛkɛ naani ministre ka lajɛ gɛrɛngɛrɛnnen ye baara in sa a taara kɛ katarikaw fɛ yen Doha a siɲɛ 6lan ye nin ye a tun bɛ tali kɛ sa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sigilen don diɲɛ kɔnɔ bi ka se ka falenw kɛ ka kɛ ni tarikuw ye diɲɛ yɛrɛ n'o ye silamɛ jamanaw ye olu bɛ se ka falen cogo min na ka ɲɛtaa kɛ u ka baarako ta nasira fɛ lajɛ in kɛnɛ kan sa ko min ye maa mafalenw caman yera a kɛnɛ kan silamɛ tɔn jɛkulubaw olu fana tun bɛ a kɛnɛ kan diɲɛ fantan naani taw min ye baara in ye sa sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen jateminɛlen kɔfɛ u tun ye baara min kɛ u ka jɛrɛ duurunan senfɛ u y'o baaraw kɔmasegi baaraw kɔ ɲɛfɔli kɛ o la octobre kalo tile 15 tɛmɛnen y'a yira sa ko baara in kɔni daminɛna minisiriw caman ye kuma ta kɛnɛ kan ye ka ɲɛfɔli kɛ u ka baarako hukumu kɔnɔna na mali minisiri ale fana ye ɲɛfɔli kɛ min ye jamanaw ye olu fana ye bɛnkan sigi sen kan bɛnkan b'a to sa baara yɛrɛ a ɲɛnɛma ka se ka ɲini ka di denmisɛnninlakaw ma u y'o kuma fɔ minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ni sifinw ka ko kunna fala ye ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa ko farafinna denmisɛnninw tɔgɔla don k'o bɛna ɲɛnɛmaya ɲinan ta in sa k'u y'a sigi dakun min kan ka dɔrɔgu kɛlɛ denmisɛnninlakaw olu fɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ka sɔrɔ min ye dɔrɔgu ko yɛrɛ ye a ko bɛ se ka ban cogo min ko o la sa o kɔni bɛna wuli ka jɔw kɛ k'a yira sa k'a fɔ dɔrɔgu kɔlɔlɔ min bɛ a la min ye don in kɔnɔna na n'o ye farafinna sifinw tɔgɔla don ye k'a na kɛ barosigi kɛnɛw ye ɲɛfɔliw ye ale ni laadala tɔnsigiw ye sa ka se ka ɲɛfɔli kɛ dɔrɔgu yɛrɛ kɔlɔlɔ k'an ka jamana kɔnɔna na ani farafinna kɔnɔna na don in hukumu kɔnɔna na sa ko min ye ɲɔgɔlɔnbɔlaw ye min ye farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ye ale ni seko ni dɔnko tigilamaw k'olu bɛɛ lajɛlen na wele minisiri min bɛ sigida saniya ko kunna ani yiriwali kuntalajan ale fana y'a yira sa k'a fɔ ko ale tun bɛ jɛrɛ kɛnɛ kan jɛrɛ min n'o taara kɛ ɲɔgɔn ye belebeleba ye ɲɔgɔn ye min bɛ tali kɛ saniya yiriwali kuntalajan o baara kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Espagne madridikaw fɛ yen octobre kalo tile 22 ka taa bila a tile 23 la lajɛ in kɛnɛ kan sa Mali ale minisiri ye kuma ta ye diɲɛ maa mafalenbaw ɲɛna fɛɛrɛ mun sigilen don ka jira o sɛnɛ kan dɔ bɛ se ka fara ko ka cogo min na mara kɛcogo la kɛrɛnkɛrɛnnenya sigidaw olu bɛ se ka lakana ka saniya ka jɛya cogo min u ye kuma kɛ nin bɛɛ lajɛlen kan Mali ale kɔni kɛnɛ kan ɲi a sera k'i jɔ nin yɔrɔ fin kosɛbɛ sabula ani diɲɛ maaba caman kumana ka se ka ɲɛfɔli kɛ Mali yɛrɛ taabolo kuraw ani Mali ka baara kɛcogo bɛɛ lajɛlen na minisiri kelen a y'a yira fana k'a fɔ k'u tun bɛ tirikikaw fana fɛ octobre kalo tile 17 ka taa se tile 19 ma Istanbul ale kɔnɔna na sa fɛɛrɛ kɛnɛ belebele kun sigilen don fɛɛrɛ kɛnɛ min bɛ tali kɛ sa min ye Istanbulkaw fɛ yen minisiri minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ sigida lakanako la manani ko ɲɛ tana ka kɛ o ye a ka tunu pewu a kɔlɔlɔ ka dɔgɔya kosɛbɛ ko baara in ye tali kɛ o la min ye minisiriw ye sa u kɛlen don ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan hakili jagabɔ kɛra o kan min ye manani ye ale bɛ se ka tunu cogo di fasodenw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye manani kɛlɛli la u ka jamanaw kɔnɔna na ko kuma in ye tali kɛ o la lakana ka sabati saniya ka na yiriwali ka se ka sinsin Mali minisiri ale y'o kuma fɔ sɛbɛn minnu taara Mali yɛrɛ kɔnɔ ka manani ko k'a ban pewu a y'i da don o la nka bi ko diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na kɛmɛ sarada la sa 31 manani a ka tiɲɛni barika bɛ ka bonya kosɛbɛ ko ni fɛɛrɛ ma sigi sen kan yanni san 2030 cɛ min ye manani ye ko a bɛna na tiɲɛni kɛ baganw kɔni a kɛlen don k'olu tiɲɛ misilakaw a bɛ fɛ ka olu si latunu min ye an ka baganmisɛn tɔw ye ka taa se an ka dugukolow ma mana ninnu kɔni u ti yɛlɛma fiyewu ko fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn min kan ka sɔrɔ sa ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ u ka hakili jagabɔ ka yaasa a bɛ se ka ɲɛ cogo min ko n'a ma ɲɛ min kɔ fala ye k'u ka dugu mana bɛɛ lajɛlen cɛ k'a yɛlɛma k'a kɛ fɛnw ye maa o mago ɲɛ bɛ se ka kɛ fɛn minnu ye sigiyɔrɔkow fɔr'o la a bɛ se ka kɛ gudɔrɔnw ye a bɛ se ka kɛ fana min ye denmisɛnninw olu ka tulonkɛlanw ye n'o o ye jeux ye k'o hakili jagabɔ wa minnu fana bɛ mana dilan fɛɛrɛ ka tigɛ sa olu ka dɔ bɔ a dilanni na minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna ale conseil de ministre ladɔnniya sa bana min bɛ yen n'o ye dengue ye fala ye
ko a kɔni nin dɔgɔkun in ta dɔgɔyara kosɛbɛ ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen kan jamanakuntigi ko sa ko bɛɛ lajɛlen k'i tangala olu matarafa ko min ye bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ ye k'an ka hakili to an yɛrɛ la kɛnɛyako ta fanfɛla la Bamako min ye octobre kalo tile 29 san 2025 secrétaire général du gouvernement Brahma Kulubali chevalier de l'ordre national. Bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnba ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn kɔmɛli hukumu kɔnɔna na min ye telefɔni son bɛ n'an b'a fɔ ma ko Move Africa Malitel ale ni a dɛmɛbaa jɛkulu kunungo u ye lajɛ belebeleba kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa min ye Move yɛrɛ ale so belebeleba la Amdalayi ACI la kɛnɛ in ale kun sigikun ye min ye sa ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn hukumu kɔnɔna na Move ale ye donbolow bɔ k'o bingoyi balow bɛ a la moto mun bɛ di lujuratɔw ma olu bɛ a la ɲɔsusumansiw ale ni enveloppe belebelebaw u y'olu fana di fala ye tɔn jɛkulu minnu tun bɛ sa ani dɛmɛbaa jɛkulu minnu tun bɛ n'olu tun y'a sɔrɔ sa n'olu donbolow kɛra olu ye maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila ka bɔ Burkina Faso kaw fɛ yen imavu denmisɛnninw minnu bɛ bi ni ala kɛlen no ka yeli duga olu ka yeli ma ka taa se mayinakaw ka dɛmɛso min bɛ yen denmisɛnnin minnu maa minnu fana bɛ sa n'olu jura bɛ olu la ninnu bɛɛ lajɛlen tɛgɛ fara tɛ mois de la solidarité ale hukumu kɔnɔna na fala ye baara in ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo o ye an ka minisiri min bɛ kɛnɛyako kunna n'o ye colonel major Asaba Jalo ye Keba Jalo ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ye ne fɔ k'a dama tɛmɛ parce que lujura ye fɛn dɔ ye ni ala ye gari k'a ye vraiment ni i ye fɛn moyen sɔrɔ moyen min bɛ se k'i permettre ka se ka taa i ka aju la ka sɔrɔ i sirilen tɛ mɔgɔ la vraiment i bɛ ala fo ka ala barikada donc ne nisɔndiyalenba de don Malitel bɔra ka nin geste min kɛ a diyara ne ye fo k'a dama tɛmɛ ne kɔni bɛ ala deli vraiment ala kana taa yɔrɔ lankolon to bon nisɔndiya min bɛ na a diyara n ye a bonyana ma parce que moto in kɛra ne sen ni n bolo de ye alhamdulilayi rabil alamin an bɛ dugawu kɛ ala ka nin ɲɔgɔn na ala k'a caya yarabi jamana bɛ degun ni gɛlɛya min kɔnɔ ala ka nin kɛ sarakati ka jamana in bɔ degun kɔnɔ yarabi minnu fana ma sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ san wɛrɛ ala ka dolu fana gɛrɛjɛgɛ la ne kuma sigi n'a ye ne bɔra segu kana de alhamdulilayi rabil alamin an bɛ ala fo k'a barikada a diyara n ye a bonyana ma donc n nisɔndiyalenba de don parce que n ka groupe fila bɛɛ ye dɔn sɔrɔ u bɛɛ ye balo sɔrɔ bi n bɛ Move Malitel Africa fo kosɛbɛ ala k'u sara u ka donation in na ala ka nin k'a fɔlɔ ye ala kana nin k'a laban ye groupement de don IGA la sisan ni dɔn dira a bɛ taa administration na administration b'a di cantine ma parce que an ka denmisɛnninw bɛɛ bɛ internat de la donc cantine bɛ dumuni tobi régulièrement ka d'u ma bon mun ye réfugiés fana ye olu fana tilanen don du 56 donc ni balo taara u b'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ dugutigi b'u ni ɲɔgɔn cɛ donc n'an taara an bɛ balo di dugutigi ma dugutigi yɛrɛ de b'a tilan dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ nin nisɔndiya tɛ fɔ ka ban anw fɛ yen an bɛ bɔ Bafulaben cercle kɔnɔ plus précisément Mayina commune na kurantigɛ barika ka bon dɔgɔtɔrɔso tɛ se ka kɛ cogoya si la ni lumière tɛ yen anw fan fɛ wulakɔnɔna de don a population caman ka baara ye sɛnɛ de ye o sɛnɛkɛlaw n'i y'a jateminɛ jiginni bɛ kɛ kuma caman sufɛla la ni kuran tigɛra k'a sababu kɛ san na nali ye an ka iyo n'an b'a fɔ o ma ko infirmière obstétricienne u bɛ wajibi ka musow lajigin lampe à torche la walima u bɛ wajibi muso minnu bɛ jigin fana u bɛ taa da yɔrɔ min na n'an b'a fɔ ko salle de postpartum u bɛ taa da yen donc dibi la donc ni y'a jateminɛ san o san anw bɛ $1,100,000 ani 100,000 ani kɔ de sara kuran wari la ni Move Africa ye nin di anw ma
ça ne fait qu'amoindrir les dépenses et lutter et bangi fana tabolo la donc au fene be yelen parce que ni courant be yoro mina général Assimi château d'Ama donc o fara ni courant ko inga ambe se ga fo ko mayna plus président Bafla cercle ambe la fiara commandre kona kola roye black na nona ni asir Chérif Ousmane Mara cadre président du conseil islamique du Mali akungana ajorofa kajodo ya ule bara mina ni bara bade fɛn ka bon ala bolo nin b'a la an bɛ min kalan o ye kira Mamadu Mustafa sallallahu alaihi wasallam a ka kumakan fitinin bɛ yan cɛ dɔ nana fɛ yen don dɔ la ko kira ma ko n bɛ fɛ ka fɛn fɔ n ye min ka bon min bɛ mɔgɔ surunya ala la ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan cɛ ko a ma ko kira ko sallallahu alaihi wasallam a ko baara min ka bon baara bɛɛ ye ala yɔrɔ min bɛ mɔgɔ surunya ala la ka tɛmɛ baara bɛɛ kan a ko o de ka ɲumanya dɔ kɛ i balima ye c'est-à-dire mɔgɔ bɛ jɔ fɛn minnu na par exemple dumuni minnu filɛ matériel minnu filɛ i ka fisa mɔgɔ minnu ye ka hinɛ u la ka ɲumanya k'u ye k'u bɔ degun kɔnɔna na donc n bolo an b'o kɛnɛba dɔ de kan donc ne bolo u bɛ ka baara min kɛ jamana mago bɛ nin de la bi surtout u bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ min ye Mali ye anw mago bɛ nin na ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan bi donc an b'u fo k'u waleɲuman dɔn et puis nisɔndiya min bɛna don mɔgɔ dɔw dusukun na bi handicapés bɛ yan n'o ye an balima lujuratɔw ye moto bɛna d'u ma ala kama nin ka b'olu bolo fɛn bɛɛ a bɛ n'a fɔ i ye ala de d'u ma sisan donc n bɛ ala deli a baraji ala ka dafalen d'u ma ala k'an dɛmɛ. n ko kalo in a dabɔra an ka hinɛ ɲɔgɔn na mɔgɔ kɛra cogo o cogo mɔgɔ kelen tɛ se ka bɛɛ dɛmɛ mais bɛɛ bɛ se ka mɔgɔ kelen kelen dɛmɛ i kɛrɛfɛ n'an ye ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn jigi sigi ka ɲɔgɔn jigi tugu a ka ca ala fɛ jamana yɛrɛ bɛ basigi Mali bɛ lajarabili min bolo sisan waati ka gɛlɛn o bɛɛ la an ka hinɛ ɲɔgɔn na an bɔtɔ filɛ nin activité dɔ la Gabriel Touré la n y'o de f'u ɲɛna n'i b'i ka mobili kɔnɔ i kelen natɔ don i ɲɛ bɛ mɔgɔkɔrɔ dɔ la sira fɛ i bɛ se k'a dɛmɛ ka dɔ bɔ a ka sira la i bɛ se ka jinin d'a ma Mali dɔnn'o de kama n'an ye ɲɔgɔn dɛmɛ wa mode la solidarité kalo kelen min don nin y'a san 30 ye a bɛ ka kɛ a dabɔra de walasa malidenw ka se k'a faamuya sinon solidarité o y'anw ka danbe de ye ɲinan yɛrɛ ta donna solidarité culture la Mali dɔnnen don n'o de ye k'an ka segin an ka kɔrɔlenw ma kɔrɔ ka kɔrɔ bonya denbaya ka basigi an ka ɲɔgɔn lamɛn fɔlɔ denmisɛnninw tun bɛ lamɔ cogoya min na hali ni denmisɛnnin bugɔra kare kɔnɔ n'a nana a tɛ se k'a fɔ a somɔgɔ ye jɔn y'a bugɔ mun don nka an bɛ tile min na bi hali n'i pɛrɛnna dɔ den kunna janni ka segin ka bɔ baarayɔrɔ la i b'a sɔrɔ convocation dalen don i ka tabali kan olu bɛɛ ye sitanɛw de ye an ka ɲɔgɔn minɛ an ka sitanɛ bila kɛrɛfɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma don min kɛtɔ filɛ nin ye bi an b'a dɔn alihamudulilayi a ditɔ don minnu ma a t'aw ka sɛgɛn ban dɛ mɛ a b'a jira k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ hakili bɛ bɛɛ la donc n bɛ bɛɛ fo san o san an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ an ka se ka fɛnw di mɔgɔ ma mɔgɔ minnu mago b'a la mɔgɔ fɛnɛ jigi bɛ nin dɛsɛbagatɔ ninnu kɔrɔ u bɛɛ k'u cɛsiri mais an bɛ min ye de plus en plus jamana in kɔnɔ dɛsɛbagatɔw fɛnɛ ladonni nin fɛn a bɛ ka kɛ baara de ye mɔgɔninfinw bolo ka a essayer k'a fɔ n ye kɛmɛ minɛ ka taa 20 d'u ma an b'a ɲini mɔgɔw fɛ o kana kɛ n'i ye min minɛ fantanw tɔgɔ la a ka se fantanw ma u nafa ka bɔ a la an y'o ɲini jama bɛɛ fɛ donc a kɛto b'a la salama ayiwa n'an bɔra Move Africa Malitel la an bɛ taa an sɔngokaw fɛ yen an sɔngo ko jɛgɛminɛ sufɛ kɔni ko o ti yamaruya tuguni baaraw minnu tun bɛ kɛ k'a daminɛ sa nɛgɛ kanɲɛ 18 ka taa se 6 heures du matin ma ko k'o jɔ waleya in a fɔra kunna sini ko n'o o ye nin kalo in tile 28 ye min ye maa ye sa ko ni kɔni y'o sɔsɔ min ye marabolo ɲɛmaw ye n'o ye maire lakaw ye u ni jɛgɛtigiw jɛgɛbaaralaw ni jɛgɛ bɛ taa sira o sira fɛ kuruntigiw ani maa bɛ baara kɛ ba kan sa u n'olu bɛɛ lajɛlen kumana k'a kɛ kun ye basigibaliya ale ni bingali min bɛ u bɛ se ka dɔgɔya cogo min na an sɔngo ale kɔnɔna na u ni nin jɛkulu ninnu ka lajɛ kɔfɛ u ka sɔrɔ ka kunnafoni ale da u tulo kan k'a ɲɛf'u ye kulukorokaw fɛ yen fala ye nin kamalenin k'a bolo tɛ bin ka wuli nka ale ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ye mun ye ale ta kɛlen don sa kulukoro dɔgɔtɔrɔso da ale bɛ taa moto suɲɛ ye de min waati min na sa maaw bɛ baara la ale kɔni b'i dɛn ka na sa
u ka centre de référence kɛrɛfɛla la ka na moto ta ka taa n'u ye kamale k'a ye moto caman feere dɛ bamakɔ yan kɔni ani maa min bɛ jɛ ka baara in kɛ sa ko o kɔni o ye 5 don fiɲɛ na nka ale yɛrɛ minɛlen sa moto 5 de sɔrɔla a bolo wa a ma dala cɛ a kuma si la kulukorokaw olu fɛ yen gundam jolidi ɲɔgɔndɛmɛ ni kɛrɛfɛden hukumu kɔnɔna na u sera ka joli ale di min ye sakɔsi joli sakɔsi kɔni o tan sera ka sɔrɔ gundam maa minnu ye nin baara in kɛ sa u ka sifinw ani fara ɲɔgɔn kan jɛkulu minnu bɛ olu de ye ko in sigi sen kan ɲɔgɔndɛmɛ ale hukumu kɔnɔna na wale in kɛ kun ye sa min ye u ka dɔgɔtɔrɔso ye ale bɛ se ka joli sɔrɔ cogo min nin waati na min na joliko a gɛlɛyalen don kasɔrɔ a kɛlen don ka baara gɛlɛya dɔgɔtɔrɔso maaw olu bolo kɔkan kibaruyaw la fala ye burkina fasokaw ka furancɛla wasabulo ko maa minnu bɛ n'olu bɛ baara kɛ o kɔnɔna na sa olu y'a yira sa k'a fɔ k'u ka seni ko a ka baara jɔ pewu ko k'a ci ka bɔ yen min ye u ka CNT mɔgɔw ye fala ye u ko sa ko min ye wasabulo ye ko k'o ci ka bɔ yen tanzanikaw fɛ couvre-feu sigira sen kan kununko sabula darisalamukaw fɛ n'u ka faaba ye a yira sa k'a fɔ ko maa caman bɔra ka jigin bɔlɔn kɔnɔ k'u ka nisɔngoya yira kalata labɛn min bɛ sen na sa n'o ye jamanakuntigi kalata ni wasaden kalata ye ko fanga sinamatɔw kɔni ko olu sen bɔlen o la o kɛlen don furugufurugu ye bi kosɛbɛ darisalam ale kɔnɔna na tanzanikaw olu fɛ yen kenya maa 11 o de fatura pankuru min ni ale bɔra ka bi n'o kun kan ka wuli sa ka taa se u ka masa in ale lajɛli la n'o ye yɔrɔ sawurima min b'u fɛ sa ni kungo sogo ni fɛnw b'a kɔnɔ a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye avion min kɔni binna maa minnu ta don sa o ye Mombasa Air Safari maaw olu de ta don pankuru in yɛrɛ a bɛ to ka nin baara in kɛ kuma caman maa minnu bɛ taa kungo sogow lajɛ ani yɔrɔba minnu bɛ keniyakaw fɛ ka t'u ɲɛ da olu ka olu kɔni u b'a baara kɛ kuma bɛɛ a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye maa ninnu na sa fala ye alimaw ka maa 2 bɛ a la pilote yɛrɛ tun ye keniyakaw ye Hongrie o maa 8 o de bɛra waleya in ale senfɛ irisi jamanakuntigi ale kibaruya di kununko sa k'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ye drone min dilan n'o bɛ se ka baara kɛ kɔgɔji jukɔrɔ k'u ye a sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɛ ka sa k'a yira bɛɛ lajɛlen ka sa k'a fɔ ko min ye drone ye o fana kɛrɛfɛ maramafɛn wɛrɛ fana b'u bolo k'u y'o fana lajɛ o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na yaasa baara minnu b'u bolo kɔgɔjidaw la u na se k'o kɛ kibakaw fɛ yen min ye Jamaïque ye sa min ye fiɲɛ juguba kɔni wulila ye fiɲɛ in ko a tɔgɔ ye ko Melisa a ye tiɲɛni caman de kɛ kibakaw fɛ yen min ye kilomɛtiri 200 fiɲɛ in k'a fanga a bɛ se o de ma a ka tiɲɛni barika bonyana kosɛbɛ fala ye farikolo ɲɛnajɛko ta na sira fɛ k'an ka musomanw kulu buruna han minnu kan ka taa Coupe d'Afrique la sa ɲɛbila farikolo ɲɛnajɛ min tun bɛ ka kɛ o hukumu kɔnɔna na ko kabugarikaw kɔni ko olu ye an baci fala ye an ka musow olu nana segin ka na Bamakɔ yan ko sabula a yirala ka fɔ sa k'olu kɔni ka tagali Coupe d'Afrique nata in na Marokokaw fɛ musow tɔgɔ la k'olu sen tɛna ye tulon na tuguni nin bɛ dan segi an ka sɔgɔmada in na kibaruyaw la kibaruya mun dira ma e yɛrɛ fɛ ani ne an b'a fɔ sa ko k'an bɛn ni ala n'a kira sɔnna a ma min ye nɛgɛ kanɲɛ 21 an ka jɛmukan ale kɛnɛ kan an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 76 75 n ko 98 17 76 45. La commission des agences de voyage du Mali informe l'ensemble des pèlerins que les inscriptions pour le Hajj 2026 sont ouvertes. Elle invite toute personne désirant accomplir le Hajj 2026 d'aller s'inscrire rapidement auprès de l'agence de voyage de son choix, en insistant sur le respect des procédures établies pour sécuriser le voyage et faciliter l'obtention des documents nécessaires. La clôture des enregistrements est fixée au 31 décembre 2025. Une date butoir à ne pas franchir pour tous ceux qui souhaitent accomplir ce 5e pilier de l'islam en Arabie Saoudite. Après le 31 décembre 2025, aucune inscription ne sera autorisée. La commission invite les fidèles musulmans à aller s'inscrire dans les délais afin d'éviter les désagréments des dernières minutes. Elle rappelle que la réussite de cette organisation
reposant sur une anticipation des inscriptions, une meilleure coordination et une collaboration étroite entre les agences de voyage et les pèlerins. Les agences de voyage assurent qu'elles sont déjà prêtes à recevoir les inscriptions et accompagner les pèlerins tout au long du processus.